Biye arabaye rajaba kilitan kononton ijira bakli kemenani ani binan duru teleta maflevo mari kono maliko kan assalamu alaikum ne aka kuna funu wati sili Turkiye jamana vice ministre mi ka baranye shine uga jamana ni farafina jamana ni moyen orient jamana uma ale bisingala chama chefanga yama colonel Assimi Goïta fe kuluwa Mali Burkina ni Niger jamana be kulum koroni o ISU olu boli CEDEAO kulu kono abena to CEDEAO jekulu uka tagabulu fali abuna family chama soro anga bikuna funun konnala Maraku jamana ubora kulu dokani oye bamachi wale keba mauka kulu do na befo ma réseau terroriste Chama chefanga nyama colonel Assimi Goïta ale Turkiye jamana vice ministre mi ka bara benelo uka jamana ani farafina ni moyen-orient jamana ma o bisimla janvier kalo kile bisaba samba fla ani muga ani nani uka kuma nyogonyo olu bolla fen chama ka kenekera na lakana ko anga jamana kono fukata se jamana taganyeli ale barawma femie ni ministre ko folenye ale kon nana ya sagana uka jamana nyema Recep Tayyip Erdogan ale kon ka chikan ko lase sama fanga yema colonel Assimi Goïta ma uka kuma ngonyo banen ko fe Turkiye vice ministre ale koni ya yira ka fo ko uka kuma ngonyo bulla femun ko do be talike malika sebaya soroli la lakana ko ale ta fanfe aklala ka yira ka fo kuma ngonyo bulla fen chamanga no do be talike jamana ka takanye uka aklala ka farangani ke ka fo tuni ko uye kunafoniyaw soro min be talike Alliance des États du Sahel o jekulu sigili la senka no o kera Mali Burkina Faso ni Niger jamana fe Ahmed Yildiz ay klala ka yira tuni ka fo ali ni gouvernement ma wera ku nyogonye ke dogo français temenina wala sa ube se ka fere jumon ke secteur privé ka se ka ulu do bala Ahmed Yildiz aya yira ka kuma konna la ka fo ani gouvernement ma ka nyogonye konna la akera hakilina falen falonye nafa be soro hakilina falen mununa ina fo kenya ko ta fanfe ali ni baile maluta fanfilala ako umirina nunu konna la ubiseka ureke projet ye ubiseka mi sigi senka aklala ka yira ka fo ko fembe talike kuranko ale nasrawla ni oye courant production ye Turquie ale entreprise do fe fukata se afaranganuma ale ni avion betanga sigi mi ke Turkish Airlines fe fukata se école de la fondation Marifma ba kuma gonyo bolla olu bela jelenka o kenen ka anga ministry chama olu ye uka hakilna tawdi uya yira ka fo ubina na barake ni utonyogo ministry ye mu bo Turki jamana konna la o hakilna nunu kan premier vice ministry ale ya yira kuma konna la ka fo ni fan fla nunu bela jelen ubina na sigi ka fo wero bulu da duna na tawla mi yero kon kan ke uka commission mixi senfe no kan ke juin kalo nata nunu na Ankara alsa vice ministry ako chama chefanga yema ye foli bilibile black anyeshi uma uka barangoya mimbe ni jamana nunu konni nyogonche o ko fe kay uka président ka foli ke no Erdogan ye ako abena o chikan onasi nyani ni lajenche uka ni vice ministre mi ka baranya shune do uka jamana ni farafina jamana ale ni moyen-orient ka konyoma ani ministre nyama Dr Choguel Kokala maiga ku nyogonye ke uka kuma nyogonyo olu bolla fen chama ka jamana gouvernement ma ofene ku simbe mina Ministre mi ka baranya shune do siraba ko ni bolma fen ko ma émission malikura ta sira keneka madame Damile Madina Sissoko ay nya foli chama ke aga chage wala so bara munu sigi senka ale ni bara wera munu bolo dalindo ubulo ina sankono Kakeni malikura tasira baro kondi ministre min ka bara kon yeshimbe tama ko nyanabol ani siraba ko ni siraba reglali mina ko nyanabol kondema ale ka kuma kon kono ya jira ka fo kabini ale konna na ministre so min ka bara kon yeshimbe ni ko kon ma tama ko kata se siraba ko ma ko yi bara chama konde ke hinafo min ye mali negesra ko trenko o min kum be na hayo glan ani fo kata se fem ye gafe minu be ni abi baro kon ko fo tama siraw belajile kon ko fo ko aye yelma ba kon takanya o fana kon konnana bara folo min be na nyoke anye terrain wuli kan nege sira damne juin kalo kilo kononto san ba fla ni mugani saba anga jamana nyema ere juin kalo kilo mugani saba alere tarakai kata ko kurbo kari ka yamaria diama anga bara damne ka damne ula fo kana bla novembre kalo kilo mugani nani ni kasarani anzoro terrain bi tan ga segila sira ka dongodo o bole tan ga segi ko sira ula ni ko tan ka sigi anga mobli numbi bolma fem numu boli sraka papier lu bala a papier kumbe a jenzele kundo bebi taki tafa anya jatemne ka tege di nyoma ka fendo blase nga namba fo ma ko plateforme numérique ou ni mo mali seleke nani be
Mali sigiyɔrɔ 19 bɛɛ min mana baara kɛ i b'i to Bamakɔ yan i bɛ Segu ta kibaru sɔrɔ i b'i to Bamakɔ yan i bɛ Mali fan bɛɛ ta kibaru sɔrɔ. N'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye Madina a ka kuma kɔnɔna hali sisan baara minnu bɛ yen ni a y'o kɛ faso Mali kɔnɔ sira ta nasira fɛ ani baara minnu bɛ yen ni olu bi sen kan fɔ ka taa se minnu kan ka kɛ fana a y'a jira k'a fɔ ko sira ko kɔni kan ko baara caman o kɛla Bamakɔ kɔnɔ wa min ye Mali marabolo ye région ye ka taa se togodaw ma baara caman o bɛ ka kɛ sira bɔlo siraw taama ani sira ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kun kan. K'a daminɛ Tour d'Afrique la ka taa bila Yirimajɔ ani ka tila ka an kalanso an ka pont sabanan na o sira minnu bɛ yan n'o sanfɛ sira n'o duguma sira olu balannen kun don an nanen o banna n'o bɔra yen k'a daminɛ an ka région kɔnɔ Sikaso fɛnɛ sanfɛ sira kun bɛ yen a n'o duguma siraw ani siraba misɛn minnu bɛ ci Sikaso kɔnɔnaw la olu kun daminɛnen don olu kun ma ban an nana an y'o ban n'o bɔra yen ka bɔ Kajolo ka taa Katele ka taa Zegwa o sira in o bɛ taa fo Côte d'Ivoire frontière la o sira in fɛnɛ kun bɛ yen ani baaramisɛn minnu b'o kɛrɛfɛ parce que ni sira bɛ tɛmɛ dɔgɔtɔrɔsow bɛ jɔ kɔlɔnjanw bɛ sen kɔlɔnbaw bɛ sen suguw bɛ dilan k'o di musow ma walasa olu k'u yɛrɛ yiriwa n'o ye olu bɛ yen nɔ n'i ye a daminɛ k'a bɔ yan Bamakɔ ka taa Segu n'an b'a fɔ o ma ko sirabaw RN olu fɛnɛ caman bɛ yen dɔw sɛgɛnnen kun don ni mɔgɔ bɛ taa dugu la u b'a fɔ an ɲɛna an bɛ taa nin dugu in sira tiɲɛnen don nin dugu in sira tiɲɛnen don sira caman bɛ yen min tiɲɛnen kun don an y'olu daminɛ n'i ye Sénégal sira jateminɛ ka tɛmɛ Kayi fɛ a Worodugu yanfan fɛ o sira yɛrɛ kun Sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ fo wulikajɔw kɛra o la ani ka bɔ Kati ka taa Jijeni o fɛnɛ kun daminɛna mais sisan caman kɛra o la o tɔ tora kilo 30 ɲɔgɔnna ye n'o bɔra yen ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi fɛnɛ Sénégal frontière fɛ n'i ko k'i bɛ taa duguma sira fɛ o ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Kita ka taa Keɲeba ka tɛmɛ Mayina Mine ka taa fo Musala olu daminɛna n'an taara Moti ka bɔ Seware ka taa Moti olu sira fɛnɛ a sira kun dɔgɔyara mɔgɔw la donc sisan o sira fɛnɛ daminɛna k'o sira kɛ taa ni ka segin ani Sevare dugu kɔnɔ kilo 5 kan ka labɛn olu fɛ yen Moti dugu kɔnɔ kilo 5 kan ka labɛn ani n'i bɛ don Seware i bi a daminɛ min na o y'u ka avion sɔn ye u ka avion kɛnɛ ye ko o contourner c'est-à-dire ka bɔ o kɔfɛ walasa ka don dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma se o ma o fɛnɛ baara olu daminɛna caman kɛra olu la n'o bɔra yen n'i bɔra Segu k'i bɛ taa Moti o sira fɛnɛ kun Sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ mais bi alihamudulilayi ka bɔ Segu ka se San ka bɔ San ka taa Jɛnɛ ka bɔ Jɛnɛ ka tila ka na Carrefour la ka taa Moti caman kɛra o la ka bɔ Segu ka taa bila ka tɛmɛ Baninda fɛ ka taa Kucala ka bɔ Kucala ka tɛmɛ Kuro baraji fɛ ka bɔ yen fo ka se Sikaso caman kɛra olu sira fɛnɛ caman kɛra n'o bɔra yen ka bɔ Bamakɔ ka taa Nara n'i sera Kuala ka fara ka taa Muruja ka taa fo Nara Ɲoro sira la caman kɛra olu fɛnɛ na an y'olu fɛnɛ bɛɛ di walasa taa ni ka segin jamana kɔnɔ o bɛ se ka nɔgɔya ani ka bɔ jamana dugu wɛrɛw la an ka togodaw la n'an b'a fɔ o ma ko accessibilité rurale olu fɛnɛ caman bɛ yen togoda ninnu dɔw bɛ yen ni samiyɛ sanji ko tewu o y'olu ni hɛrɛ faralen ye parce que sira t'u bolo ka bɔ ka t'u ka sugu jɔ sira t'u bolo u ye sɛnɛfɛn minnu kɛ k'olu labɔ ka se sanfɛ feereyɔrɔw la o siraw fɛnɛ bɛ yen an ye caman k'o la an ka projet dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko PAR o ɲɛsinnen don dugu fitinin ninnu k'olu labɔ k'olu bila kɛnɛ kan donc olu fɛnɛ na o ye sira caman kɛ o sira ninnu tɛ goudron siraw ye olu ye siraba bilenninw ye donc olu caman kɛra an fɛ yen. N'i ye faso Mali jateminɛ fɛn min ye maaw bɛ taama min kɛ n'u ye voyagesiw ye a tɛ kɛ mobili damana pankuru b'o la ka taa se jila ko kɔni de ma o de la Madina Sisoko a y'a jira k'a fɔ min ye bato ko kɔni ye fɛɛrɛ jɔnjɔn ɲini bɔ o kɔni fɛ yaasa bato na se ka taa ka segin kɔni kɛ Mali kɔnɔ waati jan kɔnɔ wa pankuru fana n'u ye avion ko kɔni ye u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ kɛ yaasa faso yɛrɛ na se k'a ka pankuru kɔni sɔrɔ k'o fana voyage ka o fana kɛ faso Mali kɔnɔ cogoya min na. Et puis bi tɛ an bɛ jika taa ni ka segin kɛ n'an ka bato ye n'u kun b'a fɔ a ma ko komanafu an y'o yɛlɛma sisan k'o kɛ komanafu ye pour que ka se ka bɔ Kulikoro ka tɛmɛ dugu fɛn o fɛn bɛ Badawolo fɛ ka bɔ Kulikoro yan ka se Segu ka bɔ Segu ka taa fo Moti ninnu na ka bɔ yen ka taa fo Tɔnbɔkutu ka bɔ yen ka taa fo Gawo donc fɔlɔfɔlɔ ale kun ka baara bɛnnen don a sariya sen min y'a sigi o sariya sen kun tɛ se ka yamaruya
a ka baara kɛ n'a ka baarakɛminɛn dɔ ye i n'a fɔ ni bateau sera yɔrɔ min bateau bɛ tɛngu yɔrɔ min n'an b'a fɔ o ma ko gun ka kɛ a tɛ se ka a kun tɛ se k'olu dilan donc an ye a ka sariyakisɛ ninnu falen walasa sisan a yɛrɛ bɛ se ka olu baaraw k'a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ dankari ma kɛ sariyaden ninnu na ani ni an ye baara daminɛ sisan juillet kalo o b'a sɔrɔ samiyɛ donna ji yɛlɛla ba kɔnɔ ka taa bila fo février kalo ale tun bɛ jɔ mais sisan baara dɔw bolodalen don n'an bɛna badɛngɛ in kɔnɔna sen ka sira bila k'a daminɛ an bɛ se ka baara kɛ o la k'a daminɛ juillet kalo ni samiyɛ donna fo ka taa se avril ninnu ma n'an sera k'olu sen n'o bɔra yen sanfɛ sira pankunu n'an b'a fɔ o ma ko avion o fana b'an bolo an ka Mali a bɛ san caman bɔ bi a tɔgɔla pankunu t'a bolo donc an ye wulikajɔ minnu kɛ an dalen Irisi jamana na an n'olu ka minisiriso min ɲɛsinnen don taa ni ka segin ma pankunu fana b'olu fɛ an ye jɛ ka sigi kɛ ka fɔli kɛ olu ko k'u sɔnna u bɛna ka na fara an kan an ka jateminɛw kɛ walasa an ka se ka Mali tɔgɔla pankunu kɛ parce que n y'a fɔ cogo Mali ka bon ka bɔ yan ka taa Kayi ka bɔ yan ka taa Kidali ka bɔ yan ka taa Sikaso ka bɔ yan ka taa Moti ka bɔ yan ka taa Tɔnbɔkutu ka taa Gawo ka taa Tesalit Yelimani San Buguni Ɲoro ninnu bɛɛ n'u tɔgɔla pankunu don Kolokani ninnu bɛɛ n'u ka avion sɔn don donc n'an sera k'o kɛ an bɛ basigibaliya ɲɔgɔn ɲɛlen don an ka dugu minnu na ni an sera ka pankunu fana bilasira kan lala o bɛ se ka taa ni ka segin lafiya don mɔgɔw kan. Baara ninnu bɛɛ n'i y'a jateminɛ a bi jamana de ka taasira ɲɛ kɔniko fɔ ani jamana ka sɔrɔ ko fasodenw ka lafiya nka Madina Sisoko a y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ n'a ta nin baara ninnu a fɛɛ lajɛlen kɔni tala gun gɛlɛya dɔw kɔni de la n'u ye fasodenw y'u ka faamuyabaliya ka taa se nafoloko ani ka taa se hali sisan maa minnu kan ka bɔ siraw kɔni kan ani gɛlɛya caman ko olu bɛ nin baara ninnu kɔnɔna na. N'anw bɛ sira dilan ni komi an bɛɛ ye ka jamanadenw mago dilan anw bɛ yen an ka nɛgɛjuru siratigiw olu fana bɛ yen olu ka siraw don bɛ an ka siraw kɛrɛfɛ minnu bɛ yen ni an b'a fɔ o ma ko SOMAGEP ka ji di mɔgɔw ma olu fana ka ji tɛmɛ siraw olu b'an ka siraw kɛrɛfɛ minnu bɛ yen ni an b'a fɔ o ma ko opérateur minnu bɛ bɔlɔlɔ nɛgɛjuru sira internet di mɔgɔw ma olu fana ka tɛmɛ sira olu bɛɛ bɛ sira in kɔrɔ n'i ye baara daminɛ n'i ko k'olu dɔw bɔ yen k'olu den kɛrɛfɛ parce que olu b'a da tuma min o y'a sɔrɔ sirako kuma se o yɔrɔ ma parce que i b'a sɔrɔ an bɛ sira da bi ni dugu bonyana an bɛ jakusa ka sira yɛrɛ bonya walasa ka taa ni ka segin nɔgɔya n'i ko k'i bɛ sira bonya i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ bɛ sira kɛrɛfɛ n'o bɔra yen mɔgɔw fana n'a fɔra ko sira filɛ nin ye dɔrɔn mɔgɔw bɛ na sira kɛrɛfɛla maa ka di mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ na walasa ka feerew kɛ walasa ko n'i bɛ sirada la o ka ɲi donc mɔgɔw bɛ na sira an kɛn bɛ ka waati yɔrɔnin yɛrɛ min bila sira ye dɔw bɛ dansako ka tɛmɛ u ta kan ka na don fo kɔnɔ donc n'i nana n'i ko k'i b'olu tigiw wuli o wulili tɛ bi ni sini ye a wulili a kumaw ka ca a kɔrɔfɔw ka ca a kɛlɛw ka ca donc o de b'a to kasara bi dɔgɔya ni olu sera ka bɔ yen n'an ye sira da dako ma parce que n'i bɛ sira da sariya de b'a kɔnɔ walasa ka mɔgɔw bɛna boli sira sanfɛ walasa k'u lakana k'a t'u ka boli ko ɲuman na k'a sɔrɔ kasara m'u sɔrɔ o y'an ka problème ye ni sira fana dara taa ni ka segin ko o b'anw kunna mais an y'a jateminɛ a kɛra sennamaw ye o a kɛra nɛgɛsotigiw ye o a kɛra bolifɛn masimaw ye o senfilatigiw ye a kɛra sensabatigiw ye o a kɛra sennaanitigiw ye o a kɛra bolifɛnbaw ye n'olu bɛ sira kan sariyaden min bɛ yen n'o b'a fɔ ko an bɛɛ jɛ ye sira ye bɛɛ jɔyɔrɔ ye min ye bɛɛ k'o fa tuma dɔw la dɔw bɛ bɔ u ta kɔnɔ n'an b'o fɔ o ma ko code de la route donc o de b'a to kasaraw bɛna an ka siraba kan ni kow bɛ to a la tuma bɛɛ dɔw bɛ yen olu bɛ landuruya dɔw bɛ yen olu ka bolimafɛnw bɛ tiɲɛ dɔw bɛ yen u bɛ taa doni min ta ka na a bɛɛ bɛ tiɲɛ n'o bɛ na ni bololankoloyali ye donc o de y'a to o gɛlɛyabaw b'an kunna sinon ni bɛɛ y'i a ko to ɲɔgɔn ta la bɛɛ kan ka min kɛ bɛɛ y'o to yen sira bɛ dilan sanga kunkurunin kɔnɔ maanifinw ni bɛ kisi sira sanfɛ k'a sɔrɔ baasi ma mɔgɔ si sɔrɔ mais o gɛlɛyaw bɛ yen ani sira dilan ye musakako ye an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi ye ɲankuma ye wariko ma nɔgɔ n'i ko ko sira i ko ko nafolo donc hali ni baaraw bolodalen b'an bolo nka n'i ko k'i ka taa kɛ an ka jamana bɛ cogo min a bɛɛ ka guwan bi donc n'i ma se ka
musaka sɔrɔ k'a kɛ baaraw bi jɔ ni baaraw dun jɔra laɲiniw bɛɛ tɛ sabati o de y'a to mɔgɔw b'a fɔ an ɲɛna k'ale k'an tɛ se ka taa ne ko an bɛ se ka taa taali ka d'an ye nka jateminɛw b'a ko la. Ninnu ye baaraw ye minnu ni Madinɛ a kɛmɛ ka baara minnu kɔni don nka a y'a jira fana k'a fɔ don nataw kɔni de la baara minnu fana bɛ yen n'u kan ka o fana kɔni bila sen kan ni olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ko olu baaraw dɔw la n'u ye permis gafe min b'a to maa bɛ mobili kɔni boli yɛlɛma bɛna don o la ani baara wɛrɛw. Mais san nataw kɔnɔ baara caman fana bɛ yen an y'olu boloda an ye yɛlɛma don an ka cakɛda minnu ɲɛsigilen don ni baara ninnu waleyali ma dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko direction générale des transports olu bɛna baara minnu boloda san nata in kɔnɔ baara caman bɛ yen o bolodalen don n'an ko baara caman bɛ yen fɔlɔfɔlɔ yamaruya sɛbɛn minnu bɛ d'an ma ka mobili boli a tun bɛ sɛbɛnfura min kan sɛbɛnfura in ye ɲɛbilenna malama ye o tɛ yen o bɛɛ tun ye papiyew ye n'a bɛ wele ko permis donc sisan an bɛna b'o la san nata in min natɔ filɛ 2024 an tɛna k'o la sɛbɛnfuralama in na an bɛ taa nin na biométrique maa o maa n'i delila ka permis ta Mali kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ i ka kunnafoniya bɛɛ o bilalen don yen donc n'i taara dɔrɔn e ta tigɛ i b'a fɔ i bɛ taa i jɔ tuguni ka taa ONT la ka taa don barikow ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ taa e ka bolodaw bɛ taa kɛ k'e ɲɛ ta walasa parce que a bɛ kɛ numérique de ye sisan ni mobiliba minnu bɛ yen n'olu bɛ taa doni ta dugu la ka na fɔlɔ n'u kun sera an bɛ taa dugu ta doni minnu na u ka bugunatigɛ sɛbɛn minnu b'o la bugunatigɛ sɛbɛnw tɛ se ka dɔn machine minnu sigilen don f'u k'u jɔ de ka u bolo kɛ k'a don machine kɔnɔ sisan an bɛna bugunatigɛ sɛbɛn kuraw don mobili ninnu na walasa n'u taara n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ don machine bɛ se k'a ta ka baara k'u yɛrɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma taa don k'a k'i bolo la u bɛ papiye dɔw bɛ yen fɛnɛ n'i bɛ taa dugu la i b'o sɛbɛnw ta n'an b'a fɔ o ma ko carte de transport sisan an bɛn'o bɛɛ numériser k'o bɛɛ digitaliser k'a daminɛ Bamakɔ ka taa bila Kidali a bɛɛ bi na siri ɲɔgɔn na k'i to Kidali n'i ye fɛn o fɛn kɛ yan n'i ye fɛn o fɛn kɛ yen i sigilen Bamakɔ i b'a dɔn nin ye nin kɛ yan a y'a kɛ waati min na a y'a kɛ heure min na. Minisiri Madina n'a ka baara ɲɛsin bɛ taamako sirabako ani minɛko ɲɛnabɔli kɔni ma a y'a jira k'a fɔ ale ka taa se minisiri tɔw kɔni ma jamana camanja fanga maaw bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma ani fasodenw ka sariya bato kɔnɔna na ko ni bolo dila ɲɔgɔn ma jamana sini ko o bɛ ɲɛ wa jamanadenw bɛ lafiya don nataw la. Mali, Burkina Faso ni Niger jamana n'olu bɛ kulu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Alliance des États du Sahel olu bɔli CEDEAO kulu kɔnɔ a kɛra wagati min kɔnɔna la fɛn min ye kumamisɛnninw ni mankanmisɛnninw caman ye o tun bɛ nin kulu ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ. Dr Ali Tunkara ni ale ye jateminɛlikɛlaba ye ale yɛrɛ kɔni a jira k'a fɔ ko nin hakilina min talen filɛ AES jamanaw fɛ a bɛna to CEDEAO kulu u ka u yɛrɛ kɔni tagabolo ko o falen walima ka ko kura wɛrɛw ka o don o la a kɔni kumaɲɔgɔnya ninnu kɛra nɛgɛjuru sira fɛ ni Aissata Bacili ye. Mali kalifalen bɛ maa min ma nin waati laban in na n'i y'u ka taanika sigi lajɛ kabini kana fanga la fo ka se bi ma i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra taanika sigi gɛlɛn ye ni CEDEAO jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o taanika sigi gɛlɛn in na Mali ɲɛmaaw bolo k'a fɔ CEDEAO ye tɔn ye bi tɔn min ni bɛɛ ka baara kɛ ni maa wɛrɛ jalen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nasara jamanaw u bolo sin o la kosɛbɛ k'a fɔ ko nin ye tɔn min ni tɔn kan hɔrɔnyalen tɛ sabu a bɛ ka kɛlɛ kɛ ni maa wɛrɛ ka hakililaw de a bɛ ka kɛlɛ kɛ ka se ka CEDEAO jamanaw ka tɔnɔbɔ ka di diɲɛ ma ko ka da o waleya ninnu kan olu ka yecogo la Mali ni Maliyɛn denw u ka bɔ tɛ CEDEAO in na u senba la kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka kɛ nin bɔli in na tiɲɛ don n'i ye tɔn in lajɛ tɔn in maa bɛ se ka nafaw da ka taa fɛn damadɔw ma fɛn min jamanadenw ka taanika sigi ye CEDEAO jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye tɔn in y'o nɔgɔya kosɛbɛ fo ka taa se jamanadenw ka bolofɛnw ma olu bɛ taanika sigi min kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ lafiya dɔw dilen bɛ jagokɛlaw ma ani opérateur économique ma ka da tɔn in sababu la ni boli bɛ kɛ sababu ye fɛn min taanika sigi ye ka o gɛlɛya Mali ma ka tila ka gɛlɛya fana CEDEAO jamana tɔw ma sabu n'olu fana k'u bɛna Mali la gɛrɛntɛ mɛn n'u b'a sigi Maliyɛnw kan u ka jamana kɔnɔ Mali fana b'a fɔ k'a b'o gɛrɛntɛ kelen sigi u kan
o kɔrɔ ko taa ni ka segin bɛ gɛlɛya fan fila bɛɛ ma gɛrɛntɛ wɛrɛ min bɛ se ka yala n'i ye minɛnw ta sisan makoɲaminɛnw kɛra balow ye fo ka taa se simanw ni nɛgɛ n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma i b'a ye k'a fɔ ko olu caman bɛ nɔgɔya dɔw tun bɛ olu ka taa ni ka segin na o minɛn ninnu ka d'a kan Mali ni o jamana ninnu bɛɛ bɛ tɔnba kelen kɔnɔ nka nin bɔli bɛ kɛ sababu ye i b'a ye bɛnkan sɛbɛn min bɛna to Mali ni jamana bɛɛ kelen-kelen ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko ye komi ni a bɛ se ka na ni gɛrɛntɛ ye a daminɛ la nka nin ko in bɛ kuncɛ cogo min walima kɔlɔlɔ wɛrɛw minnu bɛ se ka b'a la o bɛ dilannen bɛ Mali marabagaw bɛ na nin ko in ta cogo min n'u bɛna se ka fɛɛrɛ min bila sen kan n'o fɛɛrɛw b'a to taa ni ka segin tɛ kɛ degun ye maaw ma minɛnw ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ o tɛ kɛ degunba ye maaw ma ani u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw bila sen na teliya la kɔlɔlɔ min bɛ nin bɔli in na jamanadenw ka taa kɔlɔlɔ ninnu a kɔlɔlɔ ninnu kana kɛ sababu ye ka jamanadenw ka ŋunankanw juguya a kɔlɔlɔ ninnu kana kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ nege bɔ jamanadenw na olu ye hakilila min ni Mali kalifalen bɛ sɔrɔsiw minnu ma bi u kan ka o hakilila ninnu olu lajɔ kosɛbɛ ka fɛɛrɛw bila sen na fɛɛrɛ min b'a to kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka sumaya kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka kɛ waati kunkurunin kɔlɔlɔw ye sabu n'a kɛra kɔlɔlɔ janw ye a n'a kɛ sababu ye ka jamana ɲugun don mɔgɔw la a n'a kɛ sababu ye ka maaw jɔ jamana maaw ka fɛɛrɛw ma marabagaw ka fɛɛrɛw ma a n'a kɛ sababu yɛrɛ ka maaw siga kosɛbɛ k'a fɔ yalima u bɛ se nin ko ninnu kɔrɔ ka kɛ ni AES jamanaw ka bɔli ye CEDEAO kulu kɔnɔna la Union africaine na ale maa ɲɛma Musa Faki Mahamat ale kɔni a yira k'a fɔ ale bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kumaɲɔgɔnya ka se ka kɛ ni kulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa nin jɛkulu ninnu u ka to CEDEAO kulu kɔnɔna la cogoya min na Musa Faki Mahamat y'a yira k'a fɔ Commission de l'Union africaine ka dayɛlɛnnen don yaasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɛnkanw sɔrɔ cogoya min na ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka to CEDEAO kulu kɔnɔna la hakilajigila karidon min kɛra balina ko ye bɛɛ lajɛlen ma Burkina Faso Mali ni Niger jamana u kɔni jɛra k'a yira k'a fɔ u bɔra CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la jɛkulu min ni a yɛrɛ kɔni sigira kabini san 1975 wagatiw la ni a ka siège ni o y'a dagayɔrɔ ye o bɛnnen bɛ Abuja ma Nigeria ale capitale u ka miirinaw ye min ye o de ye ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka nafasɔrɔ siraw n'u ka fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma olu bɛ se ka don ba la cogoya min na communiqué in kɛlen wagati kunkurunin kɔfɛ CEDEAO kɔni a yira k'a fɔ ko olu ma notification kɔni sɔrɔ min bɛ a yira k'a fɔ ni maa ninnu kɔni bɔra CEDEAO la nka ko olu ka da kɔni yɛlɛnnen don yaasa u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ cogoya min na kabini tɛnɛndon ni jamana saba ninnu u bɛɛ lajɛlen u ka notification kɔni bila ka taa CEDEAO yɔrɔ la ka yira k'a fɔ u sen bɔra CEDEAO kulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i n'a fɔ communiqué yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ cogoya min na o tɛnɛndon kelen na fɛn min ye Burkina Faso ale chef de la diplomatie ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale ye kunnafoniyaw di u ka jamana télévision suba la ni o ye RTB ye ka yira k'a fɔ u bɔli kun ye min ye a ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ni jamana ninnu kɔni jɛlen don kulu dɔ de la n'a bɛ fɔ ma Liptako Gourma ni o ye Burkina Faso ni Mali ani Niger jamana ye wa u ka miirinata ye min ye o de ka se ka u ka jamana ninnu jɔrɔnanko ale n'u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogoya min na a ka kumaw kɔnɔna la sisan a y'a yira k'a fɔ a b'a dɔn a kɔni tɛ taa gɛlɛyaw kɔ nka o bɛɛ n'a ta o de kɔni kan ka wuli ka jɔ n'u yɛrɛ ale ni ka miirina ɲumanw sɔrɔ yaasa ni jamana ninnu bɛ se ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ u bɛ min na nin wagati ninnu na a ko min ye adamadenw n'u bolofɛnw olu tani ka seginw ye CEDEAO jamanaw kɔnɔna la u ka hakilina in bɛna na se o yɔrɔ ninnu bɛɛ ma nka o bɛɛ n'a ta o na fɛɛrɛ sɔrɔ o la don n'a nataw la fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ a bɛna se minnu ma ka kɛ gɛlɛya dɔɔni ye nka o bɛɛ n'a ta u kɔni bɛ to u ka hakilinaw kan hakilajigila san 2023 septembre kalo la Burkina Faso Mali ni Niger jamana u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛna ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛkulu sigi ni o de Alliance des États du Sahel AES yaasa u bɛ se ka hakilina miiriw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ni jamana ninnu na taaɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka fɛɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Bamacikulu maaw ma minnu bɛ ni jamana saba ninnu bɛɛ kɔnɔ wana se farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw ma o laseli bɛ kɛ Aïssata Maïga fɛ Maroc jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u kɔni ka autoritéw y'u tɛgɛ da réseau dɔ kan ni o bɛ Bamacimaw ka réseau dɔ ye a ma naani bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni minɛna u ka dugu naani yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko olu de kɔni bɛ maaw minɛ k'u don Bamaci waleyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ Bamacikulu ma ko Daesh maaw ni ma kofɔlen ninnu si b'a ta san 35 kana se san 40 ma u minɛna yɔrɔ minnu na o ye Tanger Casablanca Beni Melal o ni
Ines Gan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Wa sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u taara bɔ fɛn caman kan ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo, fɛn minnu ni a bɛ kɛ bamacimaw de kɔni bolo ka caya ni o ye maramafɛn juguw ye. Zimbabwe jamana kɔnɔna la tɛnɛndon a yirala k'a fɔ ko u ye vaccin ba dɔ bila sen kan ni o kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka kolera bana yɛrɛ kɔni kɛlɛ u ka jamana kɔnɔ. Kana kɛ sababu ye maa 2 bɔɲɔgɔnko olu bɛ ka kisi ni bana ye kofɔlen yɛrɛ kɔni ma. Wa a yirala k'a fɔ ko vaccin in mana kɛ i la kɔni ko a bɛ i tanga kolera bana in ma kalo 6 bɔɲɔgɔnko de kɔnɔna la. O de la ni baaraw daminɛna u ka yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Kuwadzana ni ale bɛ Harare yɛrɛ de kɔni kɛrɛfɛ. Wa baaraw daminɛnen don ekɔlidenw de la fo ka taa se ka don du yɛrɛ kɔnɔ kelen walasa maaw bɛ se ka vacciner cogoya min na. Kabini février kalo la san 2023 fɛn min ye kolera bana ye ale kɔni ye maa 400 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ a ni na Zimbabwe jamana kɔnɔ ka tila ka maa 20 yɛrɛ kɔni minɛ. Kongo RDC jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa 40 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni fatura ka sababu kɛ bato dafiri dɔ ye n'o kɛra la Kivu yɛrɛ kɔni sanfɛla la. N'i y'a jateminɛ maa 50 bɔɲɔgɔnko de tun bɛ ni bato yirimani yɛrɛ kɔni kɔnɔ. Wa bato in kɔnɔ siman bɔrɛ 20 tun bɛ a kɔnɔ. I n'a fɔ Mustafa Mabolo ale yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na. Giriya de kɔni nana bonya bato in ma n'o kɛra sababu ye bato in yɛrɛ kɔni binna ji la. Mabolo a y'a yira k'a fɔ ko maa 10 bɔɲɔgɔnko bɛ ko olu yɛrɛ kɔni sera ka bɔ ni kasara in na. Maa 3 su yɛrɛ kɔni yera wa ɲininiw bɛ senna hali sisan ka se ka maa 37 in yɛrɛ kɔni yɔrɔ ye. Faransi jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u bɛna dɔ bɔ u ka cɛdenw na Gabon, Senegal ani Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔnɔna la ni o ye u ka fintigilakaw ye. Nin décision yɛrɛ kɔni taara décembre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la san 2023. Maa min na Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye conseil de défense dɔ yɛrɛ kɔni waleyaw bila sen kan. Hali n'o y'a sɔrɔ nombre hakɛya yɛrɛ ma fɔ fɔlɔ mun bɛna bɔ base ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a yirala k'a fɔ k'u ka mɔgɔ damadɔ dɔrɔn de bɛna to ni jamana 3 kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Ni bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniw na an b'aw fo teliya taa sugantili la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.